Ras balaira malikera ontae. Mamadou le sage malikera ontae. Farzou Zoumana Traoré malikera ontae. Siaka Siribe pharmacie Pongé malikera ontae. Dani de Paris Belebeleba El Hadji Dani de Paris Soumaourou Kanté El Hadji Oumar Tall Soundiata Benzani ni bébé foye kelene maïka barani ka kewale. La présidente Naïra Sako Farzou Béan ametra kanda document la Masser Soumi ndaka wulitiri ayang wole kuno aka grenga yere wolo de ni halala de muribo siribe atumbe na yere tumbe metra kanda do ala kuna poni mimbe ya ko mali keranta Hasimi abarka mianga ke Hasimi goita barka Sogel kokala marka Sogel kokala maika barka ikana kalo kauname tangi be faso jola kana machila me danaya mina mindiri ma ya fafo ka bon itara min fondation jinina kan se wara kan kontana ulube kule sugube jo ulube kule jugunina nasira sako kati se kata moko siti se ka bolo kurunge jugunina tori bagabugo kono kati daji finyan jukoro ambaina talibo dowa sumaya mimbe malien tu angera komi dugu sago kake komi dugu tana kake komi maliti mami nana kana ni malikurai Hasimi goita ni shogalamba ufoka wale mando ni be fade unye ni be dugu nye senchama be kiko au kanula me tu ye wole ka do faru saraka hélicoptère on tonkera dugu sagoni sago ikui Mamadou Fofana mali wulila ka jala kura dira matara bonya dan foka wole mando ka terka tungara fo au kana kalu silame ay tanoka baray ay zoom mina ni zoom de wayu bemna ku tatu ne ma mo to fore mais ma mi ba do ke zoom de medema Hasimi tanai Sogel ay tanai obabe ga Hasimi ni Sogel de blanyo na mu yo famu o tekeo bon macaroni ne tenda do la ko macaron de galala bolo quoi e bi joko ni gouvernement légitime autrement bandau ta tu légitime ya bandau est venu par un coup d'état par Hasimi pour lui ablaye au dom c'est bon e ma ku nani ni yeminga ko ibe ka ma ke sangulo la oh ni Hasimi ndra ka kure wara ke bandau la e bo joko gouvernement n'est pas légitime autrement bandau ta tu c'était légitime tuma dola iba fana hakili ke nyokon fe ko kana jigala demsen de do ngwa amami famu demsen minu nana sorla sinunu wallahi ute mashila me ko manidi président ne ba pe ka me nyini ngamina o atara chaque président minao na taro ka investir là o fana est légitime lui il a renversé un pouvoir quand ils sont bébouis Mamati mimbe Idriss Déby de o fana légitime de ya eta famune ndo kwa hasiri de yenyengori boy ka branche u fana be mali kono lui hasiri ni nyengori Dr Amadou Maïga o kana ko fla etana capitaine Jean Jaros Rawlings né le 22 juin 1947 à Bana 2020 akoni ye Ghana blara ye ka har ni mawore nana tise ka bo ka Hasimi be kango de ke Hasimi au kana kuma de mama kuni o kapsa mami be kuma ado bambolo ya
yɛrɛ woloden ni halaladen Modibo Sidibé capitaine D e de la ka video bɛɛ kan fila fɔ video kelen yira na dɔrɔn ko Modibo y'a fɔ bi ani kunu i ka video yira na ti voilà un homme d'état au vrai sens du terme kunu an tun b'an da ka wuli teri Maser Sumi k'a ba ɲuman in fo n'o ye Bafanta Kulubali Modibo Sidibé ko ma bubula hari ni yɛlɛla Kuluba ni Ala y'a di yan i ka taa tiɲɛ fɔ n ye Kuluba a ye micro ta ko n b'i dɔn i bɛ se k'a fɔ i tɛ bubula fɛ mais a bɛ tiɲɛ fɔ hari n'a b'i kun kan a ko bubula wallahi ni Ala ye fanga don n garisɛgɛ la n'i ma taa tiɲɛ fɔ n ye Kuluba n tɛ sira k'a fɔ n ye n ko hari n'i m'o fɔ n bɛ yɛlɛ n bɛ taa f'i ye an ma ɲɔgɔn kanu wariko kama o ne ma deli ka ji min Modibo hari n t'a ka so yɔrɔ dɔ fɔ lajɛ mais n b'a kɔ parce que c'est un homme d'état maliden bɛɛ bɛnn'o kan ko Modibo est un homme d'état a bɛ se ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔ mais i m'a ye u t'a fɛ min na i b'a dɔn parce que Modibo tɛ se ka bɔ hɔn ale b'a fɛ mɔgɔw ka balo a ka idée a n'a ka baara mais n'a kɛra jamana min kɛra na min ni n'a bɛlɛya ye o jamana tɛ taa ɲɛ président ni Ala bɛ ne dɛrɛ don min maa si tɛ n b'a bolo kunu 22h50 ne bɛ n ka kow sɛbɛn de o Seydou Nantume ye n wele ka bɔ France a ko bubula n y'i ka video lajɛ sisan Modibo Sidibé i tun b'a ka kɛnɛ kan a kɛra don ɲuman ko wula in na a ko bubula n bɛna kuma kelen f'i ye yanni n ka sa n bɛ nin f'i ye unité abri bɔra ne de la ne Seydou Nantume Modibo ye ne ka engrais sa 12 milliards hari dɔrɔmɛ 20 m'a d'a ma a m'a ɲini m'a d'a ma n'a ma fɔ n ye sini lahara n kana arijana ye ɲɛ la n'a ma fɔ n ye so a ko fonctionnaire bɛɛ Modibo Sidibé ɲɔgɔn t'a la n'a ma fɔ n ye Ala k'an ta cɛ Seydou Nantume kunu a ye n wele Faransi k'a fɔ n ye a ko bubula n delila ka nin f'i ye a ko ne ye engrais 12 milliards a y'a warijɛ di yan hari Modibo ma wari in taatɔ ye u bɛ nkalon de dala la ka jugu sɔn nkalon da la a ye 12 milliards di ne ma ni maa wɛrɛ don n bɛ fɛn d'a ma a ma ɲininka a ma mugan d'a ma Seydou Nantume ne wele kunu 22h50 président i b'a dɔn n ma fili kɔni n filila ka tugu Modibo Sidibé kɔ ne t'a dɔn yɛrɛ ko Seydou Nantume ne bɛ nin kalama mais u y'a dɔn a nangaraba kuma n'a a namidenya kuma ni popa kumaw ni hala kisɛ tɛ jaba la 45 milliards Modibo bɛ t'o ta docteur en criminologie un professeur émérite hari ne kunfin tɛ s'o ma mais k'a mangoya o dɔrɔn tɛ dɛ ka tila k'a fɔ a ma ko PD don n ko ni PD don a kamalen ye jɔn ye c'est-à-dire jamana in halagilen don quoi mɔgɔw b'a fɔ n kana jamana in danga n b'a danga n'a ka d'an bɛɛ ka to a la jamana min ni hadamadenw bɛ sa 400 na o jamana halagilen don ne tɛ campagne la Modibo ye ne bɛ nin fɔ tuma min depuis Aya n'a ka berenin bɛ yaala la maa o ko n'i m'a dabila u b'i faga n k'u k'an faga ne bɛ san 64 na an bɛ mun ɲini dunan kɔnɔ an ka wagati de ma se n'i donna 60 la kɔni i bɛ bi i bɛ yen sini i t'a dɔn i bɛ Ala de bolo an bɛ tiɲɛ k'an ma kɔn a kan cogo di ne ko Seydou Nantume e ye halala de a ko bubula a y'a san ne de bolo 12 milliards ne ka engrais a y'a wari bɛɛ di yan n ma mugan d'a ma a ma ɲininka a ko wa ne wari ninnu bɛɛ bɛ hali Modibo ma wari in tatɔ ye mais o ko k'ale de ye 45 n ko Ala ka tiɲɛ bange ne y'a fɔ a ye kunun n ko kana boli fanga nɔfɛ dɛ n ko kana fanga karaba dɛ kana nkalon tigɛ fanga la dɛ bandaw tun b'a ka ganforo n'a ka sɛfanforo la e tun b'a dɔn k'a bɛ kɛ président a ma k'a ye yan ni Ala ka Modibo fana bɛ kɛ a bɛ k'a ye maa tɛ se k'o bali mais a jugusɔnkalo n'a kiriti karata ni kisɛ tɛ jaba la an bɛ to nin kɔnɔ koyi et puis den ɲumanw dɔnnen don koyi Modibo Sidibé kelen tɛ dɛ Che Guevara malien Umar Mariko il est là kabako Zumana Sako est là c'est que Modibo Jara nana 9 mois et demi k'a ɲa ye mais an tɛ nin si fɛ élection na Modibo n'a rien eu hari député kelen a m'a sɔrɔ a wolodugu la Bafula bɛ parce que a ma wari di ne y'a fɔ Zumana Far Zulu nkaw kana pressé dɛ a y'a to u ka yɔrɔw bali
n'a balila den ɲumanw de bɛ na Mali la a y'a to u ka zone ninnu bɛɛ minɛ i b'a dɔn u bɛ min fɔ a ma kɛ sariya la ne mana tapo yɛrɛ k'ale bɛ dɔ fɔ Sogɛl ma ne bɛ yɛlɛ de quoi e tun bɛ ministre de la justice la pourquoi e ma Sogɛl minɛ k'a datugu pourquoi o don aw de bɛ fanga la i ni Buwa sisan a bɔra k'a ka dossier bɛ yen n'a ka dossier bɛ a ye taa di nin bɛɛ ye jugukalon ni poroto parata kuma de dɔrɔn pour Asimi ka dimi ka Sogɛl bila n bɛ min fɔ Asimi ye kana Sogɛl bila dɛ Sogɛl de ye fusible ye n'u cɛ n'i y'a sauté don o don u bɛ s'i yɛrɛ ma u ka plan de don quoi et puis plan ba ye min ye Dani de pare a dɔnnen don quoi Buba Fane a dɔnnen don ne bɛ Buba Fane fɔ parce que Buba Fane kɔni ye yɛrɛ wolo ni halalaw ye u tora Buwa kɔ hali sini u bɛ Buwa jamu hali n'a ma ɲuman kɛ o de ye cɛya ye ani Tamega Ibrahim Tamega an b'u dɔn mais ka na dɔrɔn ka vesti yɛlɛma k'i kurutu ka taa nɔnɔ jɛman bɔ u yɛrɛ kan k'u yi kɛra mɔgɔ jɛman ye k'a sɔrɔ mɔgɔ finmanw don aw kɔnɔ aw b'a nɛgɛn tugun wa an kununna o Asimi min ka kɛ Lala cɛ taa n'a ye Sogɛl taa n'a ye ni maa min t'a fɛ ko i bɛ bɔ jamana la i b'a to an ye Buwa tile la maaw bolila o sisan anw tile nana k'aw t'a fɛ k'a ye aw b'a ye il y a des jeunes dynamiques mon ami et mon fils docteur Amadou Maïga k'a barikamba kanu na Farisu aw ma fili o a diyara maa ye o Modibo ye maa ye a ma diya maa ye o Modibo ye maa ye a diyara maa ye o Mali ko tɛ fɔ ni Modibo t'a la a ma diya maa ye o Mali ko tɛ fɔ ni Modibo t'a la e m'o kɛ ne m'o kɛ Zu m'o kɛ Ala de y'o kɛ n ye layidu fana ta ye PDG Lasana ni ye Sanogo ye don o don n'a fila a n'a ka berenin n b'a ɲininka n k'i ye Modibo minɛ siɲɛ 2 mun na ni m'a fa Ala kan ta ci ni n'a fɛrɛla don o don n b'a ɲininka n b'a fɔ a ye n k'i ye Modibo minɛ a ye mun de kɛ aw taara kalon da la ko biriki bɛ yan dɛ terrain b'a bolo dɛ foro b'a bolo Modibo kabiri Ala k'a d'a ma foro mara a bɛɛ jugu sɔn nkalon mais n'o fana fɔra i ye Modibo a kana digi la koyi kalon bɛ da halalaw de la ani minnu bɛ se ko la sinon barikantanbali ninnu Buba Fane maa t'olu jate o Buba Fane n b'i fo n t'i fo la parce que an tɛ kan kelen n b'i fo la parce que tu es constant maa dɔ bɛ yen hali n'a ma i bɛ t'o yɔrɔ la Ibrahima Tamega mon jeune frère n b'i fo yɛlɛma jamana min a kɛ Ngomi la république de Ngomiranbugu ka yafa n ma dɛ n tɛ Ngomiranbugu quartier ma dɛ Ngomi min bɛ Iran awɔ a bɛɛ kalo ni maa ye baro kɛ u b'a fɔ Modibo était un homme d'état a se mais ni élection nana a tɛ ta mais yɔrɔ bɛ ko ka jɛ pewu e ma n tɔgɔma Bubu bolilen yan a bɛ Niger a mana arrivé o kalo joli minɛni min bɛ sen na o fɔlɔ la o ko ko mɔgɔw bagara Sogɛl ma an ɲɛ b'a la colonels ni commandants bɛ minɛ na ani maires i b'a dɔn Sogɛl kun ka dɔgɔ kɔni na Bubu mana na a bɛ ɲininka a ye jamana gérer o u taara an ka char cartonman ninnu san f'a ka ɲininka o la o fana ka bɔ yen go min kɔra n m'a dɔn go wari min kɛra go ko la f'a ka ɲininka o fana la an b'aw fo k'aw wale ɲinima a kɔrɔta nin ye n da ka wuli teri ye Musa Fa Sidibe a kan ka di n teri don jɔyɔrɔ tɛ Bubula la koyi jɔyɔrɔ min bɛ ne la sɔrɔdasiw ka balo sɔrɔdasi dɔ ye n wele ko tiɲɛ la ko dɔ farala sara kan Asimi a ma ban dɛ an bɛ ɲɔgɔn na hali bi tant que sara in ma kɛ 100,000 ne t'i to yen hali ni ye dɔɔnin fara a kan i bɛ wari kɛ 100,000 baarakɛ tanbaliw bɛ kan ka wari bɛɛ ta k'a dun kabiri miyankakɛ nana ne y'a fɔ n ko ɲinan bɛ diya kojugu sɔrɔdasiw ka fanfare k'a la Adama sɔrɔdasiw ka fanfare k'a la an bɛ sɔrɔdasi kunda de bi o an bɛ min ɲini na ni Asimi y'o kɛ i kɔni b'a dɔn ne bɛ k'u ka jeli kɔni ye bi n ka tamani yɛrɛ de bɛ n bolo bi n b'an terikɛ fo Ɲare armée de l'air m'a dɔn a kɛra adjudant de ye c'est ça adjudant Ɲare u ye gradi d'a ma nka a fana mɛnna ta in na dɛ san 6 c'est trop hein
u kontanen ba do arme be kontanen no mi ko be kanga ta doni doni hasimi ibe ko la wari beta ka do minaw na ka war di arme ma parti politique nunu e ngomi dele minun tu me ibe ka ko chama yela marana bora ma kilingile una buba fane na criticera do ulu ma yela ma sino abea ka besi yela ma abea yela marari tireka ube kumare la dron pour ka ira kube sino anto lu jateu awe jamana chi pana 7 ans nous nana oui mare en nanga ube wuli élection kake on n'est pas d'accord ngai boke ambe kala ga do mi sori ka suga on bora kata boulevard de la akuna ka bo anga wi mabu ko mare bu ko yani tabo ki sigire to ga be do go so ke la ka bo anga e na bora na we mo ko kemen soro abo dia ay bo boulevard e beta marsi be autoriser le nous si ça ay bo anga wi ki sigire zo ko be ube ki sigara jo la popa bo ayta ante ma jabi ko yi jamana imbe sira minga be tadi ate jotugu ame Amadou Traoré fo Normandie amba fo be kanga na je 600 ko mali keran sagoye adama ibe sigi banzumana ka morso inga amena bubu jalota fara anga wuli bubu jalo amena ta SNG à présent yale mimba ma ka fo jamana intabolo la adama ibe micro dama ambe bubu jalon to man bifu ki wala nyumando ki baru juma mi bolo amulo an so toma naba mais auditeur be fo effectivement auditeur be fo ba me mo me kala mais an ni dana je bolo lokal na fo libe iga kwa kona la ni armée ga en France ga feti do bon armée fa ani défilé be ke ba fe ka ndado kuma la bi ce sont les jeunes et mo ba mais ce sont les jeunes ba fa ndado ala a sira senga watina nana chugumi voilà ani comme grand kona la si tu le permets ba fa ka ndado kuma la non vas-y c'est les jeunes à créera août 1983 assemblée Doualota Keramoussa Tlena ce sont les jeunes créera kaira ka fo ko demseni fenfen na be santani segina fo samwani ke mutu ni fo awati sera kona ko abeka teme kata formation militaire ke sera forme ta akero ni mais donc là vous êtes 84 quand vous dans la 83 bon nous avons dans la Douala nous avons tout le FMI Banque mondiale on a fort, programme là parce que avec les docteurs, là, donc on a que fonction publique sanitaire concours qui est là, figure concours qui est là. Bon, forme le concours 83, on le demande 84. On fait un concours de bien, moi baquer une fois. Moi façon de docteur, ingénieur, contre-maître, moi façon de bala, certaines civils bala, moi bébala, douanier bala, bébala, aux offres bébala. Donc moi baquer une fois. On a créé tout à travers le là, on a gagné la coca à quelques démissions, quelques demandes de démissions. Bon, à démissionner, apprendre, servir et défendre. Coca caractère, qu'à façon de demain, à niveau la foca, qu'à appuyer. Donc, Alsa, en au Sénégal. Donc, moi, je suis là, et nous faisons un concours de dans la 85, dans la 85. On a gagné le Moro qui était là, l'ancien ministre, premier ministre, Moro qui était le ministre de la fonction publique. Maintenant, on a nous passons pour la 84. On va sans paquet, armée défense de contre. Donc, on va passer le concours de la famille publique là. Il y a un bel de défense de contre la SAF. SAF n'a pas tout ça. Formation militaire qui est là, quand on a quand c'est comme on a. Au Bani, à Berlin, il y a une boutique à Gagne. Donc, il y a bel donc, il y avait un baffe madame Malikona, d'autres sauts, Djiboulou, au trésor, au banque, à l'île de point, à Belle, tu peux garder les balayés, faire
peut-être vous avez un autre. Donc, on a maintenant fait le service. Formation bannie, mangam bannie, mars, avril, bête, poste là. Il y a Andy, embarquement pour venir de notre venir d'ici, qu'à la santé, la gamme, il y a des travaux. Maintenant, on va faire le fond de la famille. Maman est formation militaire à 90, 85, il faut 90. Contingent mort. Bon, au coffre 92, 93, à la brigade de protection de l'environnement, mais il doit être nous faisons un ancien. Mais on va faire un bel exemple pour aller bisera, aller voir. Allez, que ça nous vend 6325 4. Donc, sans la bannière, en 3 mois. Malheureusement, à quoi on va continuer. Bouboula a quoi continuer les 90 pour le temps, 80 pour le temps dans les quais. Il y a à quoi à tête d'électricité, à quoi parce que moi, la révolution, c'est dans le Jaguar. Ma craft du bébé, parce que. Ma parole pour les Français militaires, donc, vous avez tout d'abord, vous avez 5 minutes, vous avez une vigilance et une association créée, une ministre créée. Mais nous nous retrouvons à Wati, nous bêtes, nous sommes dans la phobie. Ça va se faire un gros papier, ça va pas bien les élèves. Donc, après on a le job, bon, après on a la façon de parler au Franck. On va s'en dire qu'on a la note avec les bilans de l'Octave du Boussi. Il y avait 5 mois. On a billet Boussi. Mon follow, flan dans la carte. Maintenant, nous avons nous avons Tim Galatiarola. Kalodou Kalor. Il y avait déjà Yamusa Kelemuna. Allez nous Kalodou Kalor. Donc, Tim Galatia et Kairitou. Le boisement qui est pointé, il est pointé, il fait un mode. Donc, à Kera, à tout le monde a fait de main. A fait à Joël, à 88, en mon frère à présent, il faut que tu aies Kakadegi de Doka, n'importe amical des anciens du service des jeunes. Bon, bien à président, bon, Kamala Kerae, Zakido Kerae, Famoussa Kerae, Moussa Estrao Kerae, donc, les présidents du mois de février. Donc, 88 à Fora, un amical des anciens des jeunes créés, un élément on va retrouver, un sort, à ma bifort. Maintenant, on allait bien les Samoan pour le guerre. Kalfa Klebega, à Tete Klebega, Damano Wachani, Magon Bena, maintenant, il va gâter en 2016, et c'est du bois dans la dame. Mais, en un temps, il est killing. Bois Moutara, ou Kalotan Sigi, en tant que Kalumwanani. Kalotan Sigi, Kalaworo, formation commune de base. Autre c'est la formation. Quand le temps, il veut dire qu'il y a une formation de monde. Bon, quand le fly, on va se faire un camp, au boulot, il y a des détruits, donc si ça vous doit courir, mon nom on doit te créer. Mais nous avons un avantage chez moi. Quand le temps, s'entend, c'est que vous avez besoin de malien d'ember, quand la botala, il carrément quand la botala, il y a un baranier ou un baranier botala. Donc, vous avez un avantage. Donc, on veut au pôle, bon, il faut que ça m'en aller. On est là, on est céleste le 3 octobre. Le 3 septembre, pour le temps qu'il est égal. 2 semaines après, on est mou fort, on a défaut. On go 13 ans avec 100 fleurs. Entre le fouillard. 100 fleurs. Alors, on peut les mettre en mobile, on peut les mettre en transition de faire des démarques. On a amassé le autour. Bon, il y a le deuxième fil là, pour le Canada. Bon, mais si ça, on a un serré dans notre vie. Allez, on met des défis au Québec, on va faire des défis au Québec. Il y a un coach à manier. Donc, Alsa, on l'a béni nous, on sait mieux qu'à quel moment. Ni façon ya ou la wake. On va là, ça, parce qu'on va là, on continue. Il y a SNJ Signagana, Samuan Dou, Amanda. On va donc avantage ou pas. Parce que ni SNJ monte à Barakerola, ani tout ça qui est. Maman n'a fini, on a formé un bout d'un trauma, ani monte tout ça qui est. Parce que là, ni bodo là, façon le respect est bien public. Il s'est un bodo qui fait dire nous ainsi nous sommes mieux sur la situation du magasin. Voilà.
Voilà, donc. Ok. Donc, vraiment, il faut qu'il y ait un mando, qui barcada. Bon, faire y avait tu vois ça. Bon, on va se le ça. Ah ah. Ok. Ah bon, c'est ça. Il faut que problème là. Donc il faut qu'il y ait un mando. Il jalo. Nimbe bo black na jilimadi. Voilà, on met befo. Arabiane armée malienne be nyogona. Ni ye jilimadi de mangaye. Jilimadi Sissoko. Ala mahina lala. Abora kalame. Aenda armée malienne de la. Abakar Demba ni de yelema kake a Demba tulonte sobesa Demba ayata ni de bulu. Atale Guinée da ya yelema ka daire la. Voilà. Ibabla damne na armée malienne. Yoro la le baba a Demba tulonte sobesa Domba mogolombali. Anale à 71. Anale à 71. Atara ni de filles. Aye ni dongilita kataka yelema ka daire la. Voilà. Et kasonga kaye ni bubu ntokoma bubu jalo ka koyi. Nere baye kasonga ri. Ko mogo domba gali don. Ibe bemeya ka Demba titiri Demba. Ka mogo hakili jigi. Demba ye ni ndeta. Aye ni dungili ndeta ka yelema ka daire la. Arame mali. Demba tala ba fo armée Guinée. Commune ya don olu ba ka kano don. Commune ba don olu ba ka mugu fana don. Parce que me kasonga game. Kale na ka kuma ka be boa ka dugula yo de tokofo. Demba ba bo ne ninga foli ke la be bo. Ambe bubula junior fo ka be la melila. Voilà obora ka jilimadi la me. Nya foye Demba nale ya tara dongli inta Demba jilimadi de bolo. Demba ya daire data chukula ango funa la me. Ambe jabi fo ACI 2000. Nya fo Ousmane ika foli be ya. Bonjour mon chéri Bouboula. Bonjour mon chéri Bouboula. Prêt pour la révolution, Madame Haïdara. Ça c'est ma chérie bien-aimée. Par jour il va Malide meke juguya yere ma quoi. Francini Kobe opposition Marie Le Pen bébé fra président. Vatakam attaquer les bébés fra là. Mais ya non. Ambe fra dron. Am benebe ko mina mali kono e fra li. Sogel mama kana bon amasi mama asimi de ata. Mais dunguru sogel. Yusufu Kulubala e mone bana Jumado nde Yusufu mbafo ka wale nyimando anke gunyara sawo warduno olube yele sampe minu mafendu olude be magoya anke gunyara o mianga ke asimutana e peuple malien bebi kobi harna beta atla shogel tanai Andem policier kale nunu amba nyini befe Shogel ani Asimi ben le cerveau barama jigine aya ke tuko be uka policier kale nunu ta o de point noir ya uka bilana aya ke tuko be avion nani 700 millions ko takadi artisanat ni culture ma na meme vuna fuye o kana nyina journaliste ko de Kalo saba sisa oluka warte diluma. Shogel uka war duma. 200 millions ce n'est rien. Ça fait 600 millions. Aya uka war duma. Journaliste ou segenendo. Uka déplacement ga gele. Olu de ban kunafoni. Na fora ko luka war be bloqué 3 ans, c'est trop. Audu me kanga barangen tambali parti politique kirikara nunga war duma. Ayuka war duma. Voilà. Madame ki fanta bay ka foli be. Usubi ya eminda arme la ibo kala. Ujalo alebe ni yoro dema. Adama jara ni yoro be jara wole la. Adome on histoire kono pavillon. Awulla wallahi mbi. Awulla ka gurumeti anorta ka do demba bolola. Ni demba ka pocheti la je gurumeti mba bolola. Adama jara de adam.
kanja furuke o koroke de ale de tunye Côte d'Ivoire jeli kuntigi a yoro flé Adama Jara président et ga tete bi kono e boy ayo me pavillon kono wallahi amba fa Adama Jara fo bangoni plateau grand révolutionnaire am fa Adama Jara Mali keranta ezao kalo ka France tata on yegui Sékou Touré de Gaulle mi fo de Gaulle ma domi c'était le 25 août 1958 Adama Jara yi somi ka bo yoro la bende ko ke malien ni avec de makamorso tige ka sega ka Adama Jara avec une photo le 25 août 1958 Guinée Sékou Touré nyetugu Sékou Touré fitini meya Goïta maya ka bashini ngono ale te kuma o ibe popa boga ti jabi macaroni ya bega te fen fay oh aka fe maro aka ministre de la défense a to ko perli amaro perli ama sege flala aka ministre des affaires étrangères ama sege flala awri be kuma o meyam utungono mimbe ke Mali la kange dugu saboni faden saboy Kamali dambe bala morbo dambe minto Mali la ka betien oh diundi nana hasimina kamogo Kamara Hasimi Moribo Kone Maliki Diaw ulude nana ka jamana injo aha arme fasa amba kambi goy an sewale nobi amba do kan bebe kanga na mesisa Sunjata mbawfo aw be fen fen ya be barakan tambali ni popa kuma de la ibe saki dai ko la ibe serai fani bala mama ne beta abe do ki ya menena ma mene ala de bo dondo so ma be na foki den torala ubeta saka kono bolito ndo di mani wata ni malo borogele barangen tambalu be ganga jamana na folo 2 milliards Moribo Tana, tu es 10 millions d'euros. Tu es condamné à mort par la Cour de sécurité de l'État. Moussa Tana. Mais milliards bedou, mais là, quand vous ko sama singamba sama bologamba. Era baro ko e kalo e fai simfla. E se ka sama e jogodi. Ha? Ka jamana na folo bedou ndoro. Hasimi abemne ka bedatu. Mama ya du. Kana bi ma kana me mama ya du. Ma cité mine maga me fenya la dongana ga into ko de mi be Cour suprême guna to ko ah Timo tanai kani ko fle tanai derge ani monno meni bubu jalo nu wulila amine choko manye haute cour de justice uye saria soso bon sona mais ibe ka be do fra député ou ka fenga do mi oya soro be ya awula ka dugu mine ya awula ka kuma o tapo kelen tumbe ya aw kuma na abe Mali constitution kono ko sanduru renouvelable mais do frala ka 6 mois katla ka en nanda o ma o do awemi donc si ça ni ma wore do saria be soso mais RFE na do saria te soso aka parti ni rebe ko ma do murina ma de murina nimbe bugu ga fendi ibi fembe ble kule la kana yini ngalge bugu ga mo do wan soro ya ti se ka bani man terke kala maser sumi ada ka morso la bange faya da peplula fa baba ko samani mado zunzani ire ba do ibi tu ka jebo kala asimi nebe mi fi ni jamana indi tanju ko la election ga gene manta ya ba katika waya ko asimi dugu bebe kanga mine kana election metakemi ça c'est mon ami Dolby Sabalibugu président ni a intégré la élection na bu wallahi ni élection grâce où y war mission betla kana maraya mais ni warin pourtira ka bu bulu denyu mon bena 7 minutes Omar Mariko Modibo Sidibé Mali Koulibaly MDT Mifo Ahmad Draman Traoré ka foli be ben le cerveau halala ben le cerveau les dignes fils ben le cerveau l'homme engagé patriote il ka foli be
Sidiki Kuyate major ka foli be ni mfunege ni fly ne plega yoro famo ola ba me kulela ku ka bangu yige ngache malion kununa sa an kununa aya ko famu zaw ante ne gantu ngoi ai ni ko drome mugande bibulo ni ko keme amba biye mugando asia kuma chamande an kontaneno an sewaleno Madame Keita Aminata Keita, la voix de Baramuso, Moribo Diallo, Flaudi, Ami Fouri, Walimando. Morka Sissoko ika folie bien, voix de Baramuso, Laurent Koulibaly, renouveau ika folie bien. Asimi Amatla Nyogona de Tanga Wari Make Wakeme Amenyogona. Sorasi Kelengi le Wakeme Douma. Shogal Nani 600, ou sera Kawari Minkuro 101 milliards. Anani 600. Où est Dobo Yorola, car Dobo Dumnindaula, 101 milliards. Ni Yenegela, Blaiveta Bogelata. Asimi Shogal Tanai, Mawa Gobula de Dopo Shogal, ne a fire pour a Gatli, Nya fire pour a Besabati, Nya fire, Nibe Maf and Nafila fire. Mamba Antebo Asimi Gore. Soya Jigega Folivia. Asimi Blamachi, Asimi Tanae, Mianga Ke, Musala Mifo, Iniga Grenama Marobe, Klingenioro Lamofo, Kawolimando. Preda, I have Mamaraga, Farzu, Minun to me Bukita Laga, Zebe Sultan, Shar Sanan Indela, Tracter Sanan Indela, Sudo Sorola Kangaba, Anyasoro Bolo Tikelembala, Sudo Sorola Datukmana. Anya soro o kambole no ala kubemi ibudo sakajigi tiseka tulike tugunu nyesile bu gere kare ku flikere be awo me kala se me ngoro ke bala no e pepere ko transition ta jugo mai ko kwa boy ngome tumame awu muso ba ko no ma foka ko kwa dablade ayo ko imfa muso kaya tuba ko no tumami umakuma Tebele muso ba kono tuma wa soro banda ubi umakuma o kalo kono to imbekera popa ni priti parata de la me odo ma pempo de si sande o komasira to ko ga papier nu na bo le digne fils de l'Afrique ne daga uliteri maser sumi amba bafu bafanta Koulibaly Youssouf Koulibaly rempare ka foli ba Jamalu Koyande Masar Sko Mimbeya Asimine ye Jamana bo Irti Pratamogo Bolo Kanani Dakan Kurwa Nambo Welego Independence Kurwa Madame Haidara Koye Ninde Tutala Tatala Mianga Ketanai Peke Fasa Mindala Betla Kokala Uyata Kandi Fadin Juguma Fadin Sabo Président, Jamana Mimba Yere Kalama, ne Madala Mou, Mamadou Fofana, grand commerçant, Sabalou Ba Fofana, et Babo Tumarola Jamana Indangale Nova. Car rapport signé, car contrat signé, ben les cerveaux, et qu'avion tisse capant, tant que mis sera français. Et tisse caminança, tant que mis sera français. Ni français ou mon fara armée, Mali de Bidoua Kungoro. Ganki Dougou Saboni Fadin Saboy. La République du Mali. De Gaulle Gomoribo Keitama, l'homme du 4 juin 1915. Akama Domi Nimbi la Jemen Tontuga la Kelaje. Mais Nimeto la Jemen Kumbri. C'est pas la longueur de l'homme ou la grandeur de l'homme. La dignité de l'homme. Le panafricanisme de l'homme. Moribo Keita. Moribo Keita Oka Mogoya Unyijiche. Le nom est Mali Blaororo. Mamadou Fofana, Laji Keita ma chamambe soroke. Kamalengoro kere toka soroke koni. Parce que ibado denen ne be soroke. Ma chamambe soroke. El Hadji Oumar Dia, pharmacie deuxième pont. Ika foli be abarka kanuna. Antume mingi na alabolo nambe sali amesu. Ala yo de dama sisa. Président, jamana flade de ngwe. Guinée Doumbia Mali Hassimou. Guinée Doumbia colonel Hassimi Bamako.
terimaw don olu de kelen bɛ k'an bɔ sisan jahanama in ni tasuma kɔnɔ an bɛ tulu la yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ gɛlɛya koyi président jamana in ye halala jamana de ye Mohamed V yan'a ka sa a ye Modibo Keyita ni Seku Ture bolo de ta ko n bɛ Hassan de kalifa i ma o Modibo Keyita ka dugu don Sunjata ka dugu don Firun ka dugu don Damɔzɔn mais an kɛra komi tonso maa tɛ dɛ fanga jugu a fɔ n tɔgɔma ye Bubu k'a ka na a mɛnna Niger maa tɛ nin bɛɛ kɛ Niger k'a ka na président ye ma boli o ne bɛ yan o ne y'a fɔ IRD maaw ye n ko Bubu tɛ kɛ Mali président ye n'aw bɛ président wɛrɛ ɲini a y'a ɲini o de la bolo a y'i ban ka na o bɛɛ bɛ ɲininka i ye min dun bɛɛ bɛ ɲininka hali ni sɔgɛli y'a dun a bɛ ɲininka Tabo an tɛ Tabo jaabi Tabo seni dir'e ma 17 milliards e y'o justifié ya hali bi k'u kɛra 1000 lampa pétrole dɛbɛn 600 e mana na k'e bɛ leçon di sɔgɛli kɔni ma an bɛ yɛlɛ de quoi président e ka foro taara sɔrɔ ngɛlɛnin bɛ yen a nana jɔ i ɲɛ k'i tɛ sɛnɛ kɛ a k'ale de ta ye foro o de ye nin ye quoi dɔ bɛ fara transition kan a diyara o ye a ma diya o ye n'aw bɛ min kɛ aw b'o kɛ aw tɛ se ka foyi kɛ n'aw tun bɛ se ka fɛn kɛ bon a tɛ bi u ye Buba Fane ninnu de trahi an b'an dɔgɔnin fɔ kasobonba la Abdou Niank o y'olu de trahi qui n'ont jamais renié ne filɛ hali ni n'i tɛ bɔrɔ ne ni Tameka tɛ bɔrɔ kelen na mais n b'a fɛ ni Buba Fane tɛ bɔrɔ kelen na mais n b'a fɛ ni Niank tɛ bɔrɔ kelen na parce que ne ye Buwa kɛlɛ mais bi yan sini yan mɔgɔ yɛrɛ t'a dɔn mɔgɔ kan ka tugu mɔgɔ min kɔ yɛrɛ jamana kɔnɔ jamana bɛ kan ka boso don o don président n'i y'a ye ne ka fari n ma fari fɛn na ko maa de ta tɛ n kɔnɔ maa kelen ma sɔrɔ Nayira ani Dani de pari k'u ka bɔ heure sera k'u ka bɔ dɔrɔn ko ne Bugula taar'i fɛ yen n y'a fɔ Modibo jɔlen ɲɛna n ko Modibo i ka dɔrɔmɛ 10 kɔnɔ n ma deli ka ji n ma deli ka s'i ka so a ye micro ta a b'a ye a b'a dɔn tiɲɛ don mais n y'a kanu hɔrɔnya ni danbe n b'a dɔn ni ko dira cɛ ma a bɛ se ka jamana min bɔ dingɛ kɔnɔ wagati sera i b'a datugu ni Mali banzumanaba ye Adama Makɔrɔni galalen an y'i faamu bandaw ye min kɛ san 7 la san kalo damadɔ in na i bɛ k'a ma kɛ ça fait e tun b'a fɛ u k'an don e de bolo quoi ce pouvoir là c'est un coup d'état du premier ministre n ko bandaw dun ko c'est pas légitime n ko bandaw dun e bɛ fara anw na o ala yɛrɛ de i m'a ye président fo ala tun ka nin k'a la a ye marché ɲini combien de mille a contenaient américains y'o minɛ a la bi ani Tunisie de bɛ ɲɔgɔn na Algérie ani Maroc n'i ma fara Mali la i bɛ to a la n'i ma fara Blaise ɲininka maa ma tugura Mali kɔ i tora a la e yɛrɛ bɛ to a la i ka Makɔrɔni galalen a muso min b'a bolo a ba filan de don a ka kɔrɔ a ye san 40 e bɛ n'i jɔ k'e bɛ dɔ fɔ anw ye san 20 de b'u cɛ e bɛ se ka fɛn fɔ anw ye hakɛto bɛ nin kan